An balimaw, aw ni ɲankuma. I n'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na, an ka sɔrɔdasi cɛta dɔ dabɔlen don, n'o ye ka maa caman caman ta k'u don sɔrɔdasiya la. O sɔrɔdasi cɛta in kɔni, maa minnu n'olu bɛ fɛ ka don ko in na, o maa ninnu kɔni, olu y'a jira ko olu sɛgɛnnen don kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, ko ka sabula olu bɛ si ka jɔ, ka tilen ka jɔ aran na. Ni dugu jɛra, o lisi min mana sɛbɛn, a bɛ fɔ ko lisi man ɲi, lisi wɛrɛ bɛ na. Maa dɔw bɛ na, olu bɛ yuruguyurugu kɛ, olu bɛ se k'u ka papiyew déposer. Wa ko fɛn min, fiche individuelle min kan ka sɔrɔ, RAVEC fiche individuelle, ko o fana, ko o ko bɛ ka kɛ yuruguyurugu ye, ko maaw bɛ ka 2000 de sara pour que u bɛ se k'o fiche sɔrɔ, parce que ka sabula ni carte NINA tɛ maa min bolo, n'o fiche tɛ, e tɛ se ka i sen don nin concours nin ko in na. Olu kɔni y'a jira ko degun caman caman b'olu kan, ko wa ko yuruguyurugu caman bɛ yen nɔ, ko n'a y'a fɔra maa dɔw bɛ se ka tile 3 kɛ, tile 4 kɛ, u bɛ si yen, u bɛ wuli. Maa dɔw bɛ na tilegan deren fɛ, olu ta bɛ minɛ k'o ladon olu yɛrɛ sigilen ɲɛna, ko o kɔni ye ko ye, ko min n'o cɛ man ɲi nɔ. Olu kɔni caman y'a jira k'a fɔ degun baden b'olu kan o papiye ko fana sira fɛ, ka sabula magistrat ka grève, o bɛ k'olu pénaliser, wa k'u ka wari bɔta fana bɛ ka caya nin ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔ ka fɔ bɔ yen, i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na, an ka dolanciba min bɛ an fɛ farafinna, o kun kɛ bɛ ka kɛ Gabon, ni o kun cɛra ni Cameroun ni ka sebaaya ye. O dolanci in kɔnɔ, Mali kɔni tun b'a la. Mali, ale ma se ka taa yɔrɔ jan, ale bɔra dolanci kun fɔlɔw la. Ka da k'a yira aw la k'a fɔ an bɔli ni bi cɛ, halisa Mali ka entraîneur, n'o y'an ka degeden karamɔgɔ ye, ale ma se Mali kɔnɔ yan halisa, ka sabula fan dɔw y'a yira k'a fɔ ko fédération malienne yɛrɛ tɛ fɛ ale ka na bilen. Fan dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ fana maloyalen don ka na Mali kɔnɔ yan nɔ. Ale kɔni, an bɛ don min na i ko bi, halisa a ma se Mali kɔnɔ yan nɔ. Mais an b'a dɔn tulo kan k'a fɔ fana ko bɛnkan sɛbɛn, baarakɛ sɛbɛn min b'a ni Mali cɛ, o kɔni, o wagati ma ban halisa, o hakɛ ma ban halisa an n'a cɛ. Ayiwa, bi kibaruya fila min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye nin ye. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la.